Ameriki jamana ka pankurun dɔ, ale ye i dɛndɛnma Corée du Nord kɔrɔnyanfan na, Pyongyang kɛlen k'a ka gɛlɛden fila keru Japon jamana sanfɛla la. Angleterre jamana fanga ɲɛmɔgɔ Liz Truss ye a ka laseli fɔlɔ kɛ ka bɛrɛbɛrɛtɔn na. Truss, a ye a ka sɔrɔ sariyaw olu la fasa, ani a ye layidu ta ko a bɛna wulikajɔ kɛ jamana donniko ni bɔliko la. Kenya, duniya keleya tɔnbaw Nations Unies ye kangari da ko a bɛ mɔgɔ miliyɔn 1 ni kɔ bɔ ja bɛ minnu kan, ani baloko dɛsɛ ani ji jɛlen sɔrɔli k'o min, kalanko, kɛnɛyako ani lakana. Duniya seleke naani ka tɔnba ko a bɛ mɔgɔ 900,000 bɔ. Inde, u ka gilasikuru dɔ mun n'a bɛ woyɔ a yɛrɛ ma ka bɔ ka bin u ka Himalaya kulu sanfɛla la, ye kuluyɛlɛla mɔgɔ 10 k'o faga, ani mɔgɔ 20 o tununnen don. Suède, Ameriki jamana ka dɔnniyabaga mɔgɔ fila ani Danemark ka mɔgɔ kelen ye prix Nobel jɔnjɔn sɔrɔ.